Araba o ti kalo tile 7 san 2024 Bamakɔ News filɛbagaw an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw bisimila aw ka kunnafoniw kɛnɛ kan. An b'a dabɔ ni kunnafoni ye min bɔra an ka jamana minisiriso yɔrɔ ni ale ɲɛsin bɛ diinɛ kow ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la silamɛya diinɛ tɔn minisiri. A y'a yira k'a fɔ a bɛ an balima silamɛw bɛɛ lajɛlen kunnafoniya fɛn min kɔni ye kalo min ni an b'a fɔ a ma ko dɔnba makɔnɔ ni a bɛ fɔ a ma arabukan na ko safari. Fɛn kɔni ale kɔni yera an ka jamana fan caman na min bɛnna tɛnɛndonw ma o ti kalo tile 5 san 2024. O de senfɛ sa fɛn min kɔni tarata kunungo o kɔni dɔnba makɔnɔ tile fɔlɔ ye fɛn kɔni jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnina. Nin ye kunnafoni ye min a bɔra an ka jamana minisiriso yɔrɔ ni ale ɲɛsin bɛ diinɛ kow kɛrɛnkɛrɛnnenya la silamɛya diinɛ minisiriso. Nin ye kunnafoni min bɔra olu yɔrɔ. N'an bɔra yen an b'an kunda Senukaw bara a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ nin wagati in na samiya sanji ale kɛlen bɛ ka dankari fɛn kɔni an ka Bamakɔ sigidaw yɔrɔ caman na ani fo ka taa se kɛrɛnkɛrɛn ma an ka jamana dugu caman bɛ yen nɔ olu kɔni ye gɛlɛya kɔni sɔrɔ ka sababuya kɛ sanji ka nali cogoya ye ka caya. O de kɔni senfɛ fɛn min kɔni ye Senukaw ye olu bara olu bɛ gɛlɛya kɔni kɔnɔ kosɛbɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi. Nka Senu ta in ani yɔrɔ caman ta o tɛ kelen ye barisabu olu yɛrɛ y'a yira k'a fɔ fɛn kɔni a bɛ san caman bɔ olu Senukaw olu bɛ nin gɛlɛya in kɔni kɔnɔ. Samiya sanji kɔni mana binni daminɛ ka ban olu ni jɔrɔ ani hami olu degun o de bɛ ɲɔgɔn na k'a sababuya kɛ fɛn kɔni ye Senu yɛrɛ sigi cogoya ye. A yirala k'a fɔ ji kɔni mana na cogo o nacogo la hali ni sanji a ma caya a bɛ se ka kɛ sababu kɔni min ka degun lase sigida mɔgɔw kɔni ma kosɛbɛ. U y'a yira k'a fɔ ko mairie mɔgɔw olu kan tɛ ka u jɔyɔrɔ la n'i y'a ta k'a lajɛ k'u bɛ se ka fɛɛrɛ kɔni boloda fɛn kɔni Senukaw bara ni ka fossé dingɛw kɔni ka o segin yaasa ji bɛ se ka tɛmɛ sira kɔni sɔrɔ cogoya min na nka ko n'i ye a ta k'a lajɛ olu bara Senu fɛn kɔni ye fossé dingɛ o fansi kɔni o tɛ yen nɔ min o bɛ ka kɛ sababu ye ji tɛ ka taa yɔrɔ kɔni sɔrɔ cogoya si la. U ko k'u b'a yira mairie mɔgɔw la k'a fɔ fɛn kɔni olu bɛ impôt ani taxe kɔni sara yaasa o bɛ se ka dumuni lafiya ani basigi sɔrɔ u ka sigida la cogoya min kɔni na. Nka ko n'i ye a ta k'a lajɛ samiya sanji kɔni mana bin ka ban olu ni degun ni gɛlɛya de bɛ ɲɔgɔn na ko mairie mɔgɔw k'a lajɛ u ka wuli k'u jɔ u jɔyɔrɔ la yaasa olu bɛ se ka balo u ka sigida la lafiya kɔnɔna na cogoya min na. Hali bi kunnafoniw kɔnɔna na an b'an kunda an ka Bamakɔ sigida min kan a bɛ fɔ a ma ko Kalabankoro. Kalabankorokaw bara fɛn kɔni ye kunungo tarata ni o bɛnna o ti kalo tile 6 san 2024. Kalabankaw bara olu ka sugukɔrɔ min tun bɛ yen nɔ ni a bɛ sirada la a yirala k'a fɔ ko o sugu kɔnɔ k'u tun ka wuli fɛn kɔni ka taa sugu kura kɔni ka taa o la. Mairie ka baaraw kɔni senfɛ mairie kɔni ye min ma kofɔlen minnu min ka a yirala k'a fɔ ko jamana mago bɛna se yɔrɔ kofɔlen kɔni ma min ka kɛ cakɛyɔrɔ wɛrɛ min ni a tɛna kɛ sugu kɔnɔna kɔni o de senfɛ mairie ye baaraw kɔni boloda ni ka sugu kura kɔni labɛn o yɔrɔnin bɛɛ k'a di feerekɛlaw kɔni o ma. O sugu kura kɔni labɛnnen sa fɛn kɔni ye Kalaban feerekɛlaw ye olu kɔni ye muruti kɔni fari o ta ka sababuya kɛ k'u t'a fɛ ka sugu kɔrɔ kɔni k'o bila. O kunnafoniyaw selen kɔni ɲɛmaaw ma olu kɔni ye wulikajɔ kɔni bɛɛ lajɛlen sabati ka kangararumadaw bɛɛ lajɛlen kɛ nka a ma ɲa min kɔ a kɛra o ye fɛn kɔni ye kununko an ka finitigilakaw olu ni bilizɛriw ani fo ka taa se mansi wɛrɛw ma minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka sugu kɔni ka bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ yen u kɔni o baaraw kɔni bɛɛ lajɛlen kɛ kununko. Wa o kɛra sababu ye fɛnɛ fɛn kɔni a feerekɛlaw kɔni olu kɔni ye fɛɛrɛ wɛrɛw kɔni boloda yaasa u bɛ se ka sugu kura kɔni baara daminɛ cogoya min kɔni na Kalabankaw kɔni bara. Nka an bɛ don min na i ko bi hali bi hali n'a sɔrɔ maa dɔw kɔni kɛlen bɛ ka muruti fari ta hali bi nka nin waleya in kɔni kɛlen kununko o kɛra sababu ye minnu kɔni ye farifaga kɔni k'o boloda fɛn kɔni k'u ɲɛsin sugu kura kɔni ma ni ka a baaraw kɔni ka o daminɛ. Kɔkan na kibaruyaw la don tɛmɛnenw la an y'o kunnafoniya k'a fɔ fɛn min kɔni ye Nizeriyakaw bara wulikajɔ belebele kɔni o kɛ bɛ ka ɲɛsin Nizeriya fanga ma. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana ɲɛmaa yɛrɛ ni o ye Bola Tinubu jamanadenw y'a yira k'a fɔ ko a ka fanga walan kɔni ka o sɛmɛ k'a sababuya kɛ fɛn min kɔni ye nanzarakan na u b'a fɔ min ma ko Vichɛri ko gɛlɛyalen Nizeriya jamana kɔni o kɔnɔna kɔni o la. O ko min filɛ nin ye sa a kɛra sababu ye fɛn kɔni jamanadenw u ye wulikajɔ kɔni caman kɔni sabati fɛn kɔni pankartiw ani bannerolu o caman tun bɛ u bolo kumakanw sɛbɛnnen bɛ minnu kan. O wulikajɔ in senfɛ o kɛra sababu ye maa 40 bonyanko o kɛra tɛgɛ kɔni da olu kan ko olu ma kofɔlen minnu filɛ nin ye ko wulikajɔ in kɔni senfɛ jama la olu tun kɛn bɛ ka Irisi drapeau kɔni ta ni ka o yanga sanfɛ kosɛbɛ. O min kɛra sa fɛn min kɔni Nizeriya finitigilakaw ye olu ka ɲɛmaayaso min bɛ yen u kɔni ye fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen boloda ni ka a ma kofɔlen minnu kɔni ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni minɛ
tɛgɛ dalen o kan sa fɛn kɔni o y'a yira kunnafoni u ka kunnafoni diso la k'a fɔ ko nin maa kofɔlen ninnu ni kɔni ye u kariyalen ni ka nin baara in kɔni kɛ o b'a yira k'a fɔ u b'a fɛ ka fɛɛrɛ kɔni boloda fɛn min kɔni fanga in kɔni a bɛ se ka dafiri finitigilakaw fɛ cogoya min na ka o dusu kɔni don o kɔnɔ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na fɛn min kɔni nizeriyakaw bara irisiw ka lasigiden so min bɛ yen n'an b'a fɔ o ma ko ambasade ale kɔni ye kunnafoni di kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a yira k'a fɔ ko awa wulikajɔ min kɔni bɛ nizeriyakaw bara nin waati in na ni a kɛra sababu yɛrɛ a maa dɔ ye irisi darafo kɔni ta k'o yanga sanfɛ ko olu irisilakaw k'u b'a yira diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko olu kɔni tɛ nin ko in jukɔrɔ wa olu kɔni fɛnɛ kɛlen tɛ ka maaw lamuruti ni ka bila fanga in kɔni na nin kɔni ye waleya de ye min ye jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ka hakilina ye ka irisi darafo kɔni ni ka ta k'a yanga nka fɛn min kɔni ye ko olu kɔni ye maaw kɔni bila a waleya in kɔni na o tɛ olu ka miiriya ye cogoya si la wa olu ma o baaraw kɔni k'o kɛ an bɛ don min na i kɔni ko bi fɛn kɔni sɛgɛsɛgɛliw o bɛ sen na hali bi maa minnu bɛ nin ko in kɔrɔ ani fo ka taa se maa wɛrɛw ma minnu ka dɛmɛ bɛ a kɔrɔ minnu bɛ jamana kɔnɔ ani minnu tɛ jamana kɔ kan ka fɛɛrɛw bolo la yaasa u bɛ se ka y'an sigi nin ko in na cogoya min na nizeriyakaw olu bara hali bi kɔkanna kibaruyaw la an b'an kun da nizɛri jamana kan a donnen tɛ masi la k'a fɔ don tɛmɛnenw la an ka jamana ale kɔni awa bataki kɔni sɛbɛn min ka ci awa diɲɛ selekɛnɛ tɔn b'a la k'a yira k'a fɔ fɛn min kɔni ikɛrɛn jamana o kɛn bɛ ka wulikajɔ kɔni sabati an ka jamana kɔrɔyan fan fɛ min ka o ɲɛsin an ka finitigilakaw ma ka dɛmɛ bolo ta k'o ɲɛsin fɛn min kɔni ye banbaci wale ma olu ka dɛmɛ o la o de senfɛ an ka jamana kɔni teriya sira ani balimaya sira min ani ikɛrɛn jamana ni ɲɔgɔn cɛ u ye o bɛɛ lajɛlen kɔni jɔ ka kɛɲɛ ni o ye fɛn kɔni nizɛri jamana ale fɛnɛ a ka jabaranisoba la u ye kunnafoniya bɔ k'a di fɛn min kɔni ye nizɛri jamana olu fɛnɛ kɔni u ka baara ɲɔgɔnya bɛɛ lajɛlen kɔni jɔ o ikɛrɛn jamana ni ɲɔgɔn cɛ fɛn fɛn bɛ tali kɛ teriya sira balimaya sira jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min kɔni ikɛrɛn jamana ka kɛɲɛ ni waleya u ye min ta ka ɲɛsin an ka ba maliba ma awa o kɛra sababu ye nizɛrikaw olu fana kɔni ye fɛɛrɛw kɔni boloda ni ka u ka teriya baaraw o bɛɛ lajɛlen kɔni jɔ o ni ikɛrɛn jamana ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛɲɛ ni an ka jɛrɛkulu fana ye min ni a bɛ fɔ a ma ko AES ni nizɛri jamana yɛrɛ o awa maa dɔ ye o de kɔni senfɛ sa ko kɔni ni kunnafoniya kɔni bɔ k'a di hali bi an bɛ to nizɛrikaw bara awa fɛn kɔni uti kalo tile 3 tɛmɛnen nizɛri jamana ɲɛma ni o ye General Abdurahamani Tiani ye ale kɔni ka kunnafonidi baro senfɛ ani kunnafonidila o ni ɲɔgɔn cɛ kumakanw caman kɔni o latɛmɛna fɛn kɔni nizɛri jabaranisoba kɔni o kan a ka kumaw senfɛ a y'a yira k'a fɔ ko CEDEAO tɔn kɔni ko olu kɔni ye kɔfɛ ko ye o bolo ko wa ko CEDEAO kɛn bɛ ka fɛɛrɛ min boloda fɛn min kɔni ye yaasa olu jamana 3 ni o bɛ AES jamana kofɔ Mali Nizɛri ani ni Burukina yaasa u bɛ se ka segin ka na tɔn kofɔlen kɔnɔ cogoya min kɔni na olu kɔni tɛna u yɛrɛ ye o hakilina in kɔnɔ wa ko hali u kɔni u yɛrɛ sɛgɛn k'a fɔ k'u bɛna maa bila o baara in na hali n'a sɔrɔ u kɛn bɛ ka Senegali jamana ɲɛma ni o ye Basiru Jomayi Fayi ani fo ka taa se Togo jamana ɲɛma n'o ye Faure Ɲassinbé ka olu kɔni bila ka wulikajɔ kɔni sabati ka ɲɛsin ni jamana 3 in ma n'o ye Mali Burukina ani Nizɛri yaasa u bɛ se ka nimisa kɔni bolo ta cogoya min na ka segin kɔ fari ta ka na CEDEAO tɔn kɔni na o waleya min filɛ nin ye General Tiani y'a yira k'a fɔ ko bi tɛ sini tɛ wa sinikɛnɛ tɛ olu kɔni kɛn bɛ de k'o fɔ don CEDEAO kɔni na dayimu ka ɲi olu kɔni tɛna segin kɔni bolo ta cogoya si la n'a sɔrɔ o ye miiriya ye min bɛ CEDEAO maaw kɔni hakili la k'u ka o miiriyaw kɔni ka o bila u ka sira wɛrɛ kɔni ka o taama bari sabu ko ni olu kɛlen ka o kɔ don balimaw fɛn min kɔni ye bamanankan na an b'a fɔ ko suruku n'i y'ale ka naji jago i bɛ taa sɔrɔ fɛn min bɛ a kɔnɔ olu bɛ boli o kan wa o b'a yira n na k'a fɔ adamaden n'i bɛ ko o ko kɛ ɲuman la i k'i jija a ka kɛ ala jati kama nka n'i ye yɛrɛ yira don a la ka ban o b'a yira k'a fɔ fɛɛrɛ wɛrɛw bɛ e yɛrɛ bolo a ko senkɔrɔ maaw tɛ min kalama e ladili an bɛ min kɛ k'an ka kunnafoniya kun cɛ an b'a fɔ kaw kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ